Sherifla fleba min teske tingine kuma be kawka jemka mali flemi d'abord mali chifna ko kamani abewule nanzara kana jeunesse et développement aywa seli timinin ko kli dama alay bidu an gardigala mbaw be fu dante fulimina ka fuli bleu badi an kan bo bela jelima ka klaka ala fu ka barkada ala mi ni dumba jira ana ka fo seli koni alhamdulillah an keneyo okay ala ka san reta jirana donc angani émission aya kenengena ka nyeshi makele mani oye ambalaka do ni ala sonama erkele mbonyonko ana le bena nyonko manyonya kasabuke ame musuka kalola ni oye 8 mars o kadra konana e babu dota mi metalike musu shifina ka ujoro jamana jola aywa ni ala sonama ana le bena nyom sala nyom masala jemuka en konana fu erkele mbonyonko yani anga ale ire jira wala folo amba ajansani dungu dumandoy dunguli mbe muso yere majamu ni kalo ina ni o 8 mars umu jubati donc o ka nobla dumani ambe ajansano no timna durame nyon sur jeunesse et développement plateau ka o kan soni Monster Music. Musulu segenile musulu segenile faramfina musulu torola ninko musulu toroli liba musulu toroli musulu nyaninine angola musulu nyanina musulu segena Ethiopie musulu segena musulu toroline uranda musulu nyanina musulu segenile maliba musulu segenile haludeni nuna korosika wuluka gelende se asugule konima musulu segenile faramfina musulu parola muso mana konota afonno bada minera anyana mini bada minalini musulu la farida fada minera koni konodu sera kalororo asonkuna da minera so bada minalini alikodi kusile voto koni konodu sera kalosigino sena fada minera ada fada minalini musulu la shinya nada minera muso ya kumfenni kuninde ulo muso ya kumfenna muso la sirito ya kumfen adike kono le di molo adike kina le di molo adike foto le di molo momari masale kolona mkono yindimina kono dimina minera dimina mkono yindimina la wine jono mama nyena le welela ne wolo babere mawina koni deni no sorola kanyande no madonna fangidi ni no korosi musula kalu wolo dinte jiko ifudu cheda bayro koni wolo de ninta bayro siginyo marubi jamfa mo wolo de ninti jamfa bari ma jugo bi konia koni wolo de ninti konia ayede no koro Dieu le veut tout ce que femme veut Allah le veut tout ce que femme veut merci beaucoup. À l'instant, c'était une chanson dédiée à toutes nos mamans, chantée par Oumou Diobati. La chanson a été reprise par une jeune dame malienne, Ambafo, à Kandoumanina. Merci beaucoup. Moussou Kalo, ou Kadra Konana, Ambe Fouli Bla, Moussou Krengen Dola, 600 Watila, 7e arrondissement, Aywaku Kanga Kafouli. Kosobe, ni oui, Madame Dambeli, adjudant-chef, Adjaratou Djaraye, Amba Afouga Klaka, commissaire Fou, Wallet. Amboufu ka wuli ka jola kosobe alors au ban c'est ka do jamkan kona futu mina jamkan an kelimi ka wuli bla musu badoma nana ali bina jeka jamkan nyina ma pendant 1 heure de temps
Alors, allez, Madame Gakou Fatoumata Malé, femme leader, également actrice de la société civile et présidente, vice-présidente donc de l'AMRTP, l'association malienne pour le relèvement du taux de participation aux élections. Donc, allez, Bamboulou, plateau Kankaba, salam alaikum, Madame Gakou, yakene. Alaikum salam. Kodi Bachiti la. Bachiti. Anison Dialé, Ankelemi qui bismillah plateau kan. Et c'est l'étimine kofénique de Madame Adroye, engagé dona idela, Kafoko, Yanangata, Yoro Janfolo. Maro sili nyuman timna. Sili nyuman timna alhamdulillah. C'est où chamandona. C'est où mam nelika kon. Ya nelika. Très bien. Donc obe sambe ala kanga sili uchaya. Sanchama ala ko jirana sijana Kenya konnana dembati ala e sorofna konnana ya rabbi ala kamali sumaya. Amina rabbi. Alors, il y a photo mina 600 il a fo émission ambe portrait ba do ke nga invité ou kan nga mamba mbulu korobi ale muso baye anyona ga do bibina les tranches d'âge mina kafuku muso milu kati mina kadi kosobe abe baramin na sabla a joro ka boro chamana 600 portrait mbo be jira na 500 angola mais juste après on se retrouve. Nous braquons nos projecteurs sur une dame de prestige. Elle s'appelle Madame Gakou Fatoumata Malé, une femme leader qui défend les causes de ses pairs. Madame Gakou évolue dans le monde des ONG. Elle s'est confiée à notre micro pour tout savoir sur son cursus scolaire et sur sa carrière professionnelle. Vous retrouverez tous les détails nécessaires sur elle. J'ai une maîtrise en droit des affaires, un master en droit privé fondamental et présentement, Inch'Allah, je vais faire ma thèse. Moussouka impliqué nous à nafa kabun kosebe parce que ou de hakli sikini basigiri jamana konana pour éviter dépravation de mœurs surtout ou quand tu finis quand on a blasro kunu konana pour que kasira ke e mo korba basigiluni ani ka c'est ka ambition ou ka c'est ka ambition ta kodola comme nous bouer na fo ka jenatika konana. Madame Gakou Fatoumata Malé muso tesile mbadu ni akapara bobe teleke muso ka hakete butu ma anga duga ko nawna finya jugu do balakati na balaka ma jama njoro ni o yam balma muso ka yela blai ko mundi balaku ke soron tanya de duwa wal ma mundi balaku ke am balma muso ya ka hakel na ti o kan mo ko shi janya côté ni ko model nune me gelea bo pour ko gelea ka palier ka boy il faut assurer l'autonomisation de ces filles, à commencer par vraiment les instruire. Et école moufleni, dobo bladjuna. Sababu chama, ndati na sera sabema. Mini usira ka lamoni haklina do, état d'esprit do, état d'esprit mbato, ou sera école matrafa. L'école ce n'est pas ce n'est pas fait en soi, parce que dobo mata école la fin, mais ça peut ouvrir l'esprit. Madame Gakou Fatoumata Malé bibina ni chakero bado beno ni oi AMRTP oi je kuliminga baro bebe kalata fili barauma muso semse ka do jamana baraw ni kalata fili wala chugumina aka hakilna di o baraw kan yana ka datu areka kalankula sabla ajira ka fo alebe bodu kono dumi ni musoroba ni choroba kalana kosobe alere kunya kanu ka ke ma kalankela ikrengene la droit à fanfela la namuna ni mo kalanu donc et moi-même faire le droit même kata charia kalange ou boraner grand-père là parce qu'il était magistrat donc je rêvais d'être et de faire l'étude de droit. Donc ma mère elle est institutrice et mon père est cultivateur agronome ne era kon ka base on mais vraiment musubi se ku dado jamana mara la chugomna. L'implication des femmes dans la participation politique, dans la gouvernance et dans l'inclusion sociale. Bon, mais nos sociétés surtout. Angabi invité ni oye Madame Gakou Fatoumata Malé ajira ka fo jinyetre kono feminu mandai ayo fo. Joma mandira. Ai mianga o. Mo joma mandini et surtout crefedin. Le fait d'un mandine abi mogo nyuguru ayre la magne. Madame Gakou Fatoumata Malé katu kalan konnana ay segen do soro ni olube talike nyaka la bo kena la discrimination école la ou kumene déranger doni non bon an ni yefi wote kele doni an so sal fula man sal fute kele doni an gomblo
Voilà. Donc, dans le milieu scolaire, il y avait quelques difficultés avec mes camarades. Nitara, tout le monde me dit, cette question me blessait. Donc, au fur et à mesure, psychologiquement, ça n'allait pas au sens fait. Mais après, avec le soutien de la famille, ils disent non, tu es différent des autres, ça te permet vraiment de prouver une autre identité. Il n'y a autre que les mais donc, lui, fait un courage d'honneur. Sinon, on est marqué tout le monde. On a invité Madame Gakou Fatoumata Mali, voilà ça aka kunkuna nyembe fam. Soni Amina Soro, jeunesse développement plateau kan. Amina Dado, ayi mifo, ani ama mifo. Wala wala à consommer. Très bien. Wow. J'espère qu'elle fait ma foi déjà. Elle a trouvé femme qui a fait même Mamboulou. Elle a un profil différent des autres. Des autres peut-être des autres. Vous devez comprendre déjà. Voilà, comme sur la carte dont Rabara FM fait un don il faut avoir portrait qu'on a. Mais peut-être il sera un élément don il faut portrait qu'on a ni en pana ou qu'on a l'air de plateau qu'on a autour d'affaires. Madame Gakou, j'espère qu'on a dit quasiment les clés, l'essentiel de votre parcours. Alors, est-ce que Dobé et Amadou Foa? Un chamafo. Chamafo là. Mi n'a pas nous qu'on a eu mais. Un chamamba de fo, présentation comme au Boraka et Chumana. Et né Madame Gakou Fatoumata Mali. Et MRTP vice-présidente d'eau. Et un chamafo école Tassera. C'est ça. Une formation chama fanake. Exactement. À côté de beaucoup d'ONG également, on a évolué. Voilà. Alors, et coucou AMRTP, c'est quoi concrètement? Parce que moi, Chamamba, mais peut-être, comme c'est en abrégé, ou t'as don signification émise, ou t'as barre émise, ou tout don. Alors, c'est quoi? Ok, AMRTP ONG Chakedai, nous m'avons ONG, Association malienne pour le relèvement du taux de participation aux élections. Et on a existé il y a 15 ans, il y a plus de 15 ans, oui. Parce que, voilà. Donc maintenant, nous évoluons dans la démocratie et la bonne gouvernance. Et surtout l'implication des femmes et des jeunes dans la vie politique au Mali. Alors, je crois que AMRTP ni oye diakouli aka kunna tabawi mi kasega muso si don jamana jola ani fana chifna ko fana kasi kula kundoni ka ujoro ka nyefunyana ou ka hake ko fana nyefunyana. Alors bibi na mbero mais est-ce que AMRTP je crois que au minu muso yebi bara tabulu chugo jumena ugulu in ngal jarain bara tabulu kausa don gelaw ba kono e fo no ba kono tugum ni ya jatimle ka lage alsan chamaka ngake noy ka jeune ni musu kuna funi u ka hake unu ka droit ni devoir la u ka se ka ulu ta bala bari ni mogo mi ka droit ni ka devoir famia aka gele ki sendo ou be ki da do ko do la c'est ça. Donc anga bara famba renye chine boma sensibiliser les jeunes et les femmes sur leurs droits et devoirs et les éduquer civiquement surtout. C'est ça. D'accord. Alors, est-ce que avec tout ça, je crois qu'on est en 8 mars, ni oui à quoi kalu erere. Alors, au kilimeka femba jumena beka sangani ni kalu mire ni dien bien c'est qu'il tomba et à Keringana Aoué Kama. Sablani Musobe Jakula, je crois que ni kalu tete mi ushingirama. Abitu kuda wulu. Ukumaike nyine 8 mars goma donation walo kono e fenchama la sumaya. OK. Note bara chama obesina me yere be profiter en kanga partenaire baro fono eri fampe musoe. D'accord. Yere boraka ji faranyo nga baro ke kosaina. Bon, en fait, on be alsa on be ka continuer na sensibilisation ani hakli jagabo mbato muso be se ka fɛn minnu kɛra n'olu ma se ka dafa ni minnu b'u jɛ an bɛ ka essayer ka o hakilinaw de fara ɲɔgɔn kan sisan ɲɔni ni kalo in ka ban an bɛ se ka kɛ document ɲɛnama ye cogo min na ka bila kɛrɛfɛ. Très bien. Alors mado k'a fɔ i jijalen don baara wɛrɛw la ni o ye ka musow ka se k'u ɲɛ bɛ se ka ye karatafiliw la cogo min na ka caya ani sifinnakaw i bɛ se k'a fɔ an na mais i donna a kɔnɔ cogo jumɛn na mun de y'i kun ɲɛsin ni dans le monde des ONG mun de y'i kun ɲɛsin a ma.
Ok, comme il y a fait un chougoumena, un charia kalanike. Bon, ni na disi ka société jatemine et c'est que il y a muke école là. Il va y danfara chama ba ni ani ñogonte. Donc ango jatine ka jatemine ko na ne afamia ka fo munuma garsega soro kata o kalonke ko donia o soro. Nya famia ko chama be uluka famia li fanaje. Donc o kunu kono na wene dusu do no kono ko sebe. Kataka nyere no kono no fe. Ni ku kuma ko nyonia. Ani ka gere ONG la munu fana be muso ka keloge ka famille chama toro lu chama ine blasira mutira ka chesiri pour que ka gere ka muso ni jeune sindo kosebe ni kuna foni na surtout kuna foni fanfe na ba foko sensibilisation d'accord. Est-ce que Camille donna chani konna je crois que il sera ka expérience do sur la kono ou expérience du man bibina ni expérience badene soro expérience ba tali ke ka anyeshi anga société era chugama parce que ambe société patriarcale le kono ani les stéréotypes sur le genre ulu kera expérience ba yen fait ka foko amaseka anga du jamana kona familial ba maseka soro lu kunna OK ani chifilan ka uka le fait que ute ou magodo jamana nyata kula di problème munu be yen côté nuna donc o fana kira familial bayema mu me se ka to me se ka do fara bara kono na ko ka chugomi d'accord d'accord donc amina fo obsia ke sabu fana yima dona na tawla ka se ka chesiri bunya tuguni ni batu on sait jamais ni jamana jorasa asen flabe ga watimina kala filiku wa bla 5 ans je crois que au cadre konana ikabara ibdoare faru kan tunote nala sonama mais yorondo be ankan ka sudi mo ba ameriko ni kala fili wati de sera kala fili baraka nga damne kala fili baraka nga damne wati be an yere ka jatemine na wati saba de be nyona ka damne adam ad konona na ani aban wati donc ni ene re nyini ngame wati min kono o nyona ka damne ni nga avant après et pendant donc avant de là avant yere de jose un sigi wati donc ni wati na ni mo maseka ke chama chela u keli be gere d'accord alors nafra ni ngini yara est-ce que ko shifina ka ka seka ni mato ko shu ku ke jamana jokan e bulu nafa jume bala nafa bare bala sibi parce que ulu de chini nyaski nulu siraka haklina chama soro ka kalando do kuna na ma fuma formation ani ka connaissance chama do ko ketola ulu be se ka ke chiniya siki nyoi donc na fa bare bula ka la dunani OK, d'où l'objectif principal de notre thème donc qui s'articule autour de la résilience participation citoyenne pour la construction du pays. Donc pour ce faire, nous avons un invité de prestige, une invitée de prestige que vous le voyez sur le plateau. Alors tout de suite, Ahmed Temini, donc demande doyer, Sabla, c'est le Temina. Tout le monde on va essayer de diluer un peu ce qu'on a pu manger. Alors tout de suite, Amena, Mohamed Diabika, donc lui demande dans la Dia600, donc il m'a sauvé carré de la Yelinga. Donc, on a la dire juste après, on se retrouve. À l'instant, Soulou Kananani, donc une chanson qui a émerveillé presque toute la planète. Merci beaucoup pour ce beau tube. Voilà, donc ici, l'émission Jeunesse et Développement Djumen, c'est pour célébrer le parcours et la réussite des jeunes. Donc c'est pourquoi Aïe Mami Oulé Kana, Moussou Tiasrilendu, Aïwa, Anana, Ango Sili Nimantimna, Sili Nimantimnanga, peut-être une taronne tout le donc l'Indiarie Kosovo. Donc l'Indiarie Kosovo. D'accord. Alibi, donc l'Indiarie Kosovo, Bega Moussou de Jansa Halibi. Parce que vous doit outingini Rossi ni atengini la harame, avec ni Yanodi. Donc aïe, vous voulez gagner si Ambalako Bella Jelima. Alors Alibi Ambe, Sili Mukonana, Oula, Ambalaka. Ni sondia kuma utiamophobie kaseka ere jansa kaseka kumaikan parce que ya non émission jeunesse et développement ni mais que jeunesse et développement chi fina nyata donc am psychophobie alhamdulillah ibora duguma il est dans sans fait donner voilà donc habitude
ni seli foli kɛ kan d'accord comme tous les gars ami do kala kan ga san cɛ amina ya rabbi amina ala ka mali suma amina rabbi ala ka shin kɛnɛ o de amina ala ko do amne très bien donc an bɔra ka dongli dumani min lajɛ sisan o b'a a to an bɛ don jamukan kɔnɔ tuguni alors hali bi an bɛ ka babu min fɔ o de ye sifinakaw ni musolakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka ye jamana jɔ la cogo jumɛn na o la an ye question caman poser i kunna n b'a fɛ k'a dɔn est-ce que comment encourager aujourd'hui les jeunes à participer à la vie publique parce que sifinakaw ka se k'u sensibiliser ou be sensibiliser ni moyen jumɛn ye e yɛrɛ bolo ɲininkali diyara n ye ni ye ne ɲininka o la ne b'a fɔ il faut créer des opportunités de formation, des opportunités de sensibilisation et aussi des encadrements surtout sur l'éducation civique aussi o kanga ka ɲɛsi kosɛbɛ sifinnakaw ma walasa u ka se ka encadrer ka ɲɛ ka kɛ sini makɔrɔba ɲɛnamaw ye n'est-ce pas alors en tant que i ye muso cɛsirilen i bɛ se ka mun de fɔ i yɛrɛ ka baara daminɛw na est-ce que au début gɛlɛya dɔw sɔrɔla wa i gɛlɛyaw jumɛn rencontré peut-être a ye dɔɔni fɔ portrait kɔnɔna na mais i bɛ taa sɔrɔ kalanw kɔfɛ yani baaraw ka sɔrɔ yalayalaw dɔɔni kɛra yani baaraw ka sɔrɔ sɛgɛn dɔw sɔrɔla n'est-ce pas fɛn bɛɛ daminɛ gɛlɛya b'a la yani baaraw ka sɔrɔ yalayala caman kɛra o yɛrɛ yalayala ni sababu kɛra ka an former ka encadrer n bɛ yɔrɔnin na n bɛ avocat sans frontières mɔgɔw yɛrɛ fo kosɛbɛ n kɛra olu fɛ yen relève générationnelle ye o ye ba de don n ka insertion professionnelle la d'accord est-ce que ne ɲininkara k'a fɔ musow ni k'a fɔ k'u ka ɲɛmaya kalifa muso la e bolo les femmes sont suffisamment préparées donc pour pouvoir donc dans les instances de décision aujourd'hui au Mali, est-ce que les femmes sont suffisamment préparées? Ni ne ɲininka o la ne b'a fɔ n ko caman préparelen parce que préparation tɔw bɛ kɔ halisa caman préparelen don préparation yɛrɛ bɛ daminɛ kunkolo kɔnɔna na n ye kuma in fɔ portrait kɔnɔna na il faut un changement de mentalité donc vraiment Mali la u kan ka don bala musolakaw fan fɛ ka jira k'u jɔyɔrɔ ka bɔ jamana jɔ ko la walasa o changement de mentalité in ka se ka kɛ sababu y'u ma u ka se ka u da don jamana ɲɛtako la voilà donc sinon caman préparelen don mais est-ce que e bolo musow bɛ se ka su k'u kɛ nin baara in kan cogo jumɛn na est-ce que que faut-il faire pour encourager davantage donc les femmes à s'impliquer dans la gouvernance du pays? Ok, ni y'o fɔ komi ne ye charia kalan na ni ne b'a fɔ n ko ka halisa ka chariaw renforcer c'est vrai qu'il y a la loi 052 mais ni an bɛ se ka renforcer cogo min na ka renforcer halisa walasa opportunité ka di musow ma ka don égalité la pour ka pas l'équité en tout cas o ye ne ka hakilina fɔlɔ ye o kuma o kɔnɔna na. D'accord. Ok, donc ka se ka musow hali bi ka se ka sariya ka dɔ fara a kan ka renforcer kosɛbɛ ka renforcer min b'a to bin kana kɛ maa si kan c'est ça? Bin kana kɛ maa si kan et aussi créer des opportunités pour les femmes. Des femmes aussi, des jeunes. Des jeunes et des femmes. C'est important. Oui. Voilà, donc parce que n'a ma ye k'a fɔ ko jamana kɔni sigilen bɛ sen kan ni musolakaw ye jɔyɔrɔ sɔrɔ a bɛ n'a fɔ du de y'a sɔrɔ ni sifinnakaw ye jɔyɔrɔ sɔrɔ a bɛ n'a fɔ du de y'a sɔrɔ jamana fana bɛ yiriwa fana o de la donc il est important aussi ka accent kɛ o yɔrɔ kan kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ bi bi in na ka daminɛ san 2021 na ka na sisan sifina caman bɛ chômage la bi chômage barika bonyana kosɛbɛ alors aw minnu bɛ ONG baaraw la aw bɛ se ka constat jumɛn k'o la est-ce que ɲɛtaw de sɔrɔla wa walima an bɛ se k'a fɔ il y a eu le sentiment un petit peu mitigé, c'est ça? Non, il y a eu le sentiment un peu mitigé parce que caman bɛ yen u bɛ chômage la bon n bɛ segin k'a fɔ tugun caman ye école fana to ye de donc ni nana entrepreneuriat fana lajɛ o siraw ka gɛlɛn parce que opportunité tɛ yen opportunité ɲɛnama tɛ yen donc an b'an cɛsiri yɛrɛ de ka dɔ fara opportunitéw kan an bɛ se ka minnu soutenir k'olu soutenir
ni minnu bɛ fɛ ka segin kalan fana na olu ka se ka segin kalan na sinon i y'a fɔ cogo min na a dusumakasa ka bon dɔɔni parce que mɔgɔ caman bɛ i n'a fɔ ONG baw tun bɛ yen i b'a ye k'a fɔ olu tun bɛ sifinnakaw caman ta ka baara kɛ mais selon le dernier recensement il me semble que sifinnaka min bɛ so bi k'a tɛ baara la a bɛ taa maa ba yɔrɔnin ko la donc Mali jamana kɔnɔ donc ce qui fait que aujourd'hui gɛlɛya dɔ farala gɛlɛya kan donc sɔrɔ tɛ labɔli kɛ kosɛbɛ alors est-ce que bibi na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o bɛ taa aw minnu ye sifinnakaw ye ni ɲɛmɔgɔya b'aw bolo baara yɔrɔ dɔw la bi est-ce que aw kan ka jɔyɔrɔ jumɛn fa bibi na min b'a to ka dɔ bɔ o taux de chômage la ɲininkali diyara n ye n'i y'o fɔ kan minnu bɛ cakɛdaw la bon baara bɛ yen dɛ n'i ko ko an bɛ se ka jɔyɔrɔ jumɛn fɔ an bɛ se ka halisa dɔ fara u ka faamuyaliw de kan o faamuyali ye mun ye parce que gɛlɛya tɛ an dɔrɔn kun kan jamana bɛɛ de don n bɛ se ka fɔ ko diɲɛ bɛɛ de don waati in ka kalan bɛɛ b'i se k'i bɛrɛ bɛn n'i ka situation de donc an bɛ se ka encadrement kɛ d'abord jamana faso kanu sira kan ani u bɛ se ka ɲɛta sɔrɔ projet misɛnnin minnu na o fana bɛ se ka di u ma ladilikan na ONG yɛrɛ caman bɛ minnu b'o fana kɛ minnu n'an ta in fana tɛ kelen minnu bɛ l'insertion des jeunes minnu b'u bilasira projets ni cakɛdaw kɔnɔna na olu caman bɛ yen donc ONG ka baara ka ca a ko la u b'u bilasira u bɛ hakilina ɲɛnamaw d'u ma. Cela m'amène aussi à poser cette question un peu, on aurait dû commencer avec cette question, ou bien peut-être cette introduction d'ailleurs, parce que à MRTP, Djoroka beaucoup sauvé. Bon, un dokulu, madore sababla, on sait qu'à fond, Alaï Akabara qui est Anchelabi, mais oui, monsieur Bissiri Koulibaly, vraiment mettre à Chibla qui est Nishiyama, à la ration Soumaï, à la Kahina. Je crois que, est-ce qu'on peut comparer l'après Bissiri aujourd'hui? C'est comment? Est-ce que ça n'a pas impacté le monde des ONG, principalement à Bararo? Effectivement, ça a beaucoup impacté. Et bari mɔgɔw ba kun don a kun bɛ jɔyɔrɔ ba la cakɛda kɔnɔna na a ka hakilinaw halisa an bɛ ka baara kɛ n'o de an bɛ dugawu k'Ala ka hinɛ an ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen na saya ka kunna kosɛbɛ donc a taalen kɔfɛ gɛlɛyabaw nana donc a ko ka ca comment est-ce que vous êtes parvenu à surmonter cette période transitoire? N'i bɛ ko baara fɛn fɛn kɛ il faut ka kanu de ka k'i la fɔlɔ et je pense que c'est avec l'amour du métier qu'on a pu l'amour du métier et en kelen k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min kɔnɔna na ɲini bɛɛ bɛ kɛlɛ mais ni aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'aw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo baara kanu b'aw la aw bɛ se ka fɛn caman tɛmɛ ɲɔgɔn kan voilà donc baara kanu ani an bɛ fɛ ka hakilinaw la waleya cogo min na olu kanu kama an sera ka nin waati in tɛmɛ. D'accord. Ce qui est très important d'ailleurs, il bɔra ka min fɔ o bɛ mɔgɔ nisɔndiya kosɛbɛ parce que i ko ko hali bi aw bɛ ka baara kɛ ni ale ka hakilinaw ye et ce qui veut dire que il avait des initiatives fortes alors. Oui, il avait des initiatives. Ouais. Et puis à MRTP kɔnɔ est-ce que aw ko ko aw fana bɛ ka aw jɔyɔrɔ kɛ sifinnakaw ka baara ntanya la est-ce que i bɛ se k'a fɔ aw ni sifinna hakɛ min bɛ ka baara kɛ bi k'a fɔ ko a bɛ ka kɛ sababu ye u yɛrɛ ma ka se ka dɔnniya sɔrɔ k'a di u ka denbayaw ma? A ka ca. Est-ce qu'on peut estimer, non? Oui, parce que n'i y'a jateminɛ bibi in na an kelen de ye cakɛda ye Mali la n'an bɛ se k'a fɔ 1200 médiateurs électoraux bɛ mɔgɔ min bolo donc sur l'étendue du territoire donc an bɛ se k'a fɔ 1200 1200 o ye ma ba joli Bakeli. Waouh, à travers le pays. À travers le pays. Waouh. Donc u bɛ former ni baarakɛ waatiw sera u bɛ wele donc mais une fois que nous connaissons la période qu'on a à chaque jour quand même je rends quelque chose. Oui, effectivement. On peut pas qu'il Très bien. Oui. Même si présentement les ONG sont dans la difficulté d'ONG avec l'absence des partenaires. Effectivement, il n'y a pas longtemps, on a été témoin d'une de vos couvertures médiatiques et effectivement, oui,
u bɛ jamana kɔnɔ nka jamanadenw dun ka sɛbɛn kun t'u la nka aw ka baaraw kɔnɔna na aw bɛ sɛbɛnw fana aw bɛ sɛbɛn dilan k'a di olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ lakanabaliya ye ayiwa i bɛ se k'i da don o la aw b'o processus kɛ cogo jumɛn na. Bon, ɲininkali diyara n ye an intéressé don kosɛbɛ an bɛ baara kɛ ni personnes déplacées internes ye n'u b'a fɔ minnu bɔra jamana fan wɛrɛ la ni kɛlɛ ni fɛnw ka sababu ye ka na sigi fan wɛrɛ la n'olu ka sɛbɛnw tununnen b'u la ou bien ni minnu t'aw jenina an b'olu dɛmɛ kosɛbɛ u ka sɛbɛn sɔrɔli ko la an bɛ baara kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ye o sira kan walasa u ka se ka sɛbɛn sɔrɔ bari an ka hakilina la ni sɛbɛn t'i bolo fɔlɔ i tɛ jamanaden ye donc sɛbɛn sɔrɔli bɛ se ka to i bɛ kɛ jamanaden ye i bɛ don jamana hakɛw i bɛ don i ka hakɛw kɔnɔ wa i bɛ se ka carte biométrique sɔrɔ i bɛ se ka carte nina sɔrɔ aw b'o bɛɛ kɛ fu an b'o bɛɛ kɛ fu avec nos partenaires mais surtout les personnes déplacées internes walasa u sen ka se ka don jamana ko kuma na c'est ça donc est-ce que an bɛ se k'o nombre estimé bi cogo di est-ce que a y'a kɛ Bamako dɔrɔn walima a y'a kɛ Mali yɔrɔ wɛrɛw la est-ce que maa hakɛ min garisɛgɛ donna sɛbɛnni na i hakili b'a maa hakɛ la wa. awɔ Bamako yan an y'a daminɛ ni 308 ye 308 oui mais an bɛ ka évoluer an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ ka taa région tɔw la an bɛ sira la an ye baara daminɛ yɛrɛ an bɛ Mopti an bɛ Sikaso an bɛ ka na dɔɔni dɔɔni. d'accord malgré l'insécurité oui aw bɛ ka wuli ka se jamanaden tɔw ma an bɛ ka se jamanaden tɔw ma ka taa dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin u ma. awɔ ayiwa est-ce que wolosɛbɛn ninnu sɔrɔli je crois que maa caman ye nisɔndiya jira n'est-ce pas. maa caman ye nisɔndiya jira. ouais parce que ni wolosɛbɛn tɛ bi dɔrɔn i tɛ jamanadenya la. i ka gɛlɛn dɛ. ouais et walasa ka wolosɛbɛn fana sɔrɔ o fana bɔ ka bin ka ca dɛ. ni mɔgɔ sɔrɔla mɔgɔ min fana bɛ taa o kɛ aw ye fu je crois que o hakilina kan ka fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ an b'aw fo o la. alors seli ɲɛɲɛ kɔnɔna na hali bi on va essayer de voir on va évoluer en musique voilà nin ye sunkalo kalo dɔ de ye dongoli a bɛ tasibila ye ka ɲɛsin sunkalo de ma Ramadan Mubarak on va regarder ça juste après on se retrouve. Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records. Ramadan Mubarak, لكل مسلم شعر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء قرب ربي، بك روحي وقلبي قد صار. رمضان مبارك لكل مسلم شعر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month. Welcome you, O holy man of Ramadan. I welcome you, O holy man of blessings. You are seek nearness to my Creator. For you, my soul and heart has been purified. Ramadan Mubarak, لكل مسلم شعر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month. Ramadan, Ramadan, the month of forgiveness. Ramadan, Ramadan, the month of blessing. Ramadan, Ramadan, oh, the month of peace. Ramadan, Ramadan, the month of love. Ramadan, Ramadan Mubarak, لكل مسلم شعر الذي فيها ينزل
hustling. Ramadan Moubarak. À l'instant, c'était une chanson qu'on a tous appréciée sur le plateau. Donc, lui, à Kunkadi Kosala, à Korokadi, Kafoko, avec Atashi Blague, Songolo, Barka Baina. Je sais qu'il faut Songolo, il y a un timina, mais il y a un film déjà. Il y a un film, là, ça va être Girana. Alors, Madame Gakou, je rappelle que toujours, parce que Mamou, peut-être, même Boraga Télé, Tassan, t'as donné ma meilleure fait. Madame Gakou, Fatoumata Malé, Mousso Tchassilendo, avec Baraka Raminaoudi, AMRTP, Association malienne pour le relèvement du taux de participation aux élections. Uluka Barate Fouye, Kashifuna Kaoni Moussoulako Fragnon, Kakasega Fasojo, Yeraoula, et où Semsega Don, Kalatali Baraoula Tugomina, donc Uluka Baro Bebetalike, Odikan. 600, une question de Chamana, Amafika donc. Depuis hier nana MRTP na ikili inana ni akilna kurawuye chama je crois que inana nyakli ko chama hakilna no est-ce que yere bulu una fawira wa déjà ni ngali jarani ne fe akilna no nafa be kayi d'accord oh nafa be kayi alikada avec les jeunes munu faranyoga au sein des universités et ka hakaw ko funyana mba fonga na fabekaye ana fabekaye ina fo ibora ga mi fo son chifna kaw wadje ku do beni o réseau ya ulu faranyoga est-ce que inu ulu baranyon ya ulu be ka barake ci ulu mena est-ce que le partenariat comment est-ce qu'il se présente? Oui, c'est sous forme de partenariat et un peu coup d'aimer ou que ka droits humains walia tukomina ka kufo ka mogonfian ke ka sharia ou nyefo mo ye tukomina à travers des grains surtout à travers des grains d'accord parce que chifina kanu wala sai ku frangonga ulu frangonga ka on fana stratégie donc on fait en sorte que ou que ka famille soro jamana jokula au stratégie kononana. D'accord. Mais est-ce que chifna ku franyon ati dala est-ce que il faut stratégie ni oyi fere do wi est-ce que bibi na basene waro chifna ka ku franyon atangi numa war kasa est-ce que siga franyon numa war kasata aga gele wa franyon ngane est-ce que e ga fero meola ne ka fero akacha al ka da réseaux sociaux vraiment a fere su ka kacha bon war côté ko be fana aya yirula ka fo jamana jokula war côté ko be d'accord chesiri bala ani faso kanu donc ambe tanu yiru dondonde awo c'est ça oui résilience voilà donc na me ka fo il faso fait il ga jefendo ko alors mais est-ce que bibi na chifuna kanu est-ce que mentalité nous kokora ka somawa mentalité ma ko ko sebe nga kuma ni won fam o be fen chama yelema d'accord est-ce que l'autre je crois que est-ce que amse ka donner fo ambalaka o journellement sur la ka parce que ayo fo portrait konnana de la donner mou ni bon ko takala bibina follow été féminin et boule de bibina parce que follow fendo mais je suis fait mais 600 c'est à ciel ouvert même en pleine journée il va activer nous donc vraiment avec mon akili washi doni maintenant toi en tant que femme en tant que mère est-ce que mon effort ni la blanc non est-ce que solution même c'est la solo non ni ngali jaran ko jugo en tant que femme ni nga solution mais c'est la solo ni la blanc non oui vraiment quand nous encadrer je pense que l'éducation ça a échappé de beaucoup de côtés donc en tant que jamana kono en tant que femme donc vraiment comme solution ni ku gere mo la d'accord ku blasira ka barake sendo koro voilà parce que ni ne rani ngamba mningo gela ko jugu de be ni lasi chamanse ni kosugunuma ani peut-être des déceptions de la vie c'est ça donc vraiment psychologiquement les encadrer me ka foto ko an bede mais chekeda woro fona be mun fona chesiru dambula n'est-ce pas am bebe ta
bebe barakelen de ko exactement mais jamana joko ka tugu voilà akilina do bisi ka ke ela la mais parce que il fana bela ka jekulu minu franyon ka afamba ye chifna ka ubi alors est-ce que dans les jours à venir et akilina do te ela ka fo muso minu chifna ka minu bela ka ni wali nunu ke est-ce que ni avec partenaire soro ka se ka ulu fana nege parce que ta so ulu fana chamambe sebentu fana la taso chamambe jamana baraka lui mais ou stigmatiser lendo be nyugu ire là parce que mo lu donner ni wale nunu est-ce que qu'est faut-il faire aujourd'hui quand nous ou bon c'est comme ou guerre mo la dondoni est-ce que dans les jours à venir il se ko faire nous dota ni ka bara yoro nyiwa awa afere be sekana ni ye misali 17 ko la nous en sera ko identifier ambe se ka suere ke ananga jamana nyamo sebe nga soro la kaska ke jamana kono de unye chukumi muyu ka bo kerfe deni yala ni ko jugu sirauka ambe nanye partenaire nyamo soro kambulo di nyoko mamu se ka barake na hakli nawi wala sa no nga se ka bulo mine yoro soro surtout parce que ne kon be ko inturu betrada comment dirais-je la dame mara la dame ni marabe mais aussi l'autonomisation de la femme. Je crois qu'elles ne sont pas assez autonomes, ce qui fait que les dépravations sont élevées. Donc ni en sera en boulot de nyoma ko ni sera jugunga ko sensibiliser, ko motiver, ka soroka ou insérer dans la société comme nous voulons. C'est très important. On a un reportage doké ni wale kan wati dola et ou ya dira ka fo micro là donc un peu parce que o kelime ko nyew datu o tise ka bo ka kuma o mo la leondo ya ka fo do ya dira ka fo mimbe ka o blani wale na décès do tala do ya ka fo décès te o lutai mais mauvaise fréquentation parce que o ya yo me mili do kono ou nous avons baqué, la curiosité ou fana menekake. Donc depuis déjà ou donna là, moi c'est qu'à boire la blé. Donc ça c'est des choses aujourd'hui. Mais c'est qu'à faut mara joroba fana bala. Alors aujourd'hui quand même, parce que y chiffre na nyamoroy bibina, ni dun roye nyamoroy mara klebi bolori. Ça c'est obligatoire. Donc ebsega muneke au cadre konnana aujourd'hui juste après ce plateau qu'a faut dans les jours à venir, il faut n'amener jorofia. Oui, ngali jaran ya ikmi an ya yin ngali yere kuma fo ngo mu kadene ka fédération bado franyonga mu meseka musuka hake ko kuma fo mu meseka ni yere phénomène mumbe ka tabala voilà ka tabala ku gere mogola ni kan ku ka insertion sociale ka baraka ka kosebe o koni we haklinae mu me ne fe ka fo ni to bela jele mu fana kulobe na ni watina. D'accord. Mais est-ce que vous particulièrement parce que Ibi Baramina, est-ce que vous avez l'habitude de travailler avec cette catégorie de filles par exemple bon anu mabala ke kosbe amu mabala ke kosbe. OK. Oui. OK. C'est important parce qu'il va peut-être au chama mais émission là et c'est que décès de ba chama na noé ka fu je ku do wi no bulu la mine ronde be so romina peut-être toi so do be bola c'est do taille Geleari do blala voilà mais do fana bala par addiction aussi donc il faut le dire mais ni ala sonama ni jamana kadi watimina do be bon na quoi parce que musulmanu doronte ali chemanu bibina wali kulun chama ndamna ni watila ban na kasabuke gelea parce que yoro chaman be no réalité yoro bara chaman jora donc ONG chaman tarasu alors déception dunga bo do se ka uta manifester ka nya do se ka manifester ka alors est-ce que bibina AMRTP qu'on a je crois que il se ka foyana ka foku falen kura minu menana dans les jours à venir il ma kura minu menana do bara konnana imba to ka se ka do fara bara yanga to mina il se ka do ni fo la hakilina kura minu be no AMRTP qu'on a yele mali chama mina do bara konnana no ka musuka implication dans la vie politique et démocratie ko tabala ko sebe et amna do bonne gouvernance ko la ani état de droit surtout mais kono na yela ni ko yele mali o yele mali fra bina taka nyeshi comment ameka baram damne sa seben kuma c'est ça bari anga familial la 600 ni 70 bolo
i da tɛ se ka don jamana kuma na donc an bɛna daminɛ duguma ka yɛlɛ olu falenniw caman bɛ kɔnɔna na n'an bɛ k'olu baaraw labɛn ni waati in kɔnɔna na. D'accord, donc nous olu baaraw sigira sen kan waati min na je crois que i ko k'aw bɛna bɔ ka taa jamana yɔrɔ tɔw la n'Ala sɔnna min ma to ka taa baara ninnu tɔ yakubaya yen nɔ kosɛbɛ. Alors bibi na aw ye jamana yɔrɔ jumɛn kɛ min b'a to sifinaka minnu mago bɛ dɛmɛ la sɛbɛn ta fanfɛla la ka se ka o dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin olu. Komi n y'a f'i ɲɛna an y'a daminɛ Bamakɔ yan fɔlɔ. Bamakɔ yan sifinaka minnu bɛ an ka personnes déplacées cɛla. An ye cas wɛrɛw yɛrɛ recensé minnu fana t'olu ye nka komi an ɲɛsinen bɛ personnes déplacées na nin waati in na fɔlɔ an bɛ ka Sikaso jateminɛ an ye baaraw daminɛ yɛrɛ an bɛna Mopti fana na n'Ala sɔnna a ma a ka d'an ye don n'a nataw la an ka se ka Mali tour bɛɛ kɛ. Ka Mali tour bɛɛ kɛ ni Ala sɔnna a ma ni dɔ bɔra insécurité fanga la. C'est ça? Mais aw ka choix ye jumɛn le fait qu'aw bɛ ka malgré ce contexte d'insécurité aw bɛ ka wuli ka se jamana yɔrɔ caman na. Ni ko contexte d'insécurité ne b'a fɔ n ko c'est vrai mankanw bɛ yen mais mɔgɔw bɛ se ka taa yɔrɔ caman et puis an bɛ yɔrɔ min na bi an représentelen don Mali fantan naani bɛɛ donc an ka représentanw ye mɔgɔw ye minnu bɛ baara kɛ o yɔrɔ la u dɔnnen don yen mɔgɔw don donc u bɛ baara kɛ an ka cakɛda cogo la n bɛ n profiter nin fɛ k'an ka point focaux bɛɛ fo ka daminɛ Kayi fo Kidal. D'accord. Très bien. Donc je crois que AMRTP kɔni a t'a dabila. Donc sɔɔni ni élection kow daminɛna dɔrɔn je crois que aw bɛ dɔ fara baaraw kan tuguni. C'est vraiment important. Alors est-ce que an bɛ se ka ɲininkali min k'i la toujours o ye ka a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔ a ka gɛlɛ baara ninnu dɔw ka sigi sen kan ni jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ma dɔɔnin t'a la yala aw ni partenaires dɔrɔn de bɛ ba la ka baara in kɛ walima jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ fana bɛ ka dɔw ta ka baara in na walima u bɛ k'aw dɛmɛ cogo jumɛn na parce que dɛmɛ modèle ka ca. Awɔ ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ dɛmɛ modèle ka ca c'est vrai que an ni partenaires tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo nka an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fana ka dɛmɛ ɲinina i n'a fɔ u bɛ ka dɛmɛ k'an ye cogo min u b'a fɔ appui technique bɛ yen ani appui financier donc an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo kosɛbɛ appui technique la ani bilasiraliw ni hakilina ɲumanw. Important. C'est très important. Donc il faut appui technique, c'est-à-dire par exemple appui technique yɛrɛ ye hali ni nana ka fɔ n bɛ ka taa nin yɔrɔ de la yala hakilina ye mun ye olu bɛ appui technique ye. D'accord. Donc a bɛna fɔ ni hali ni aw mako jɔr'o la personnel ressources ko la i n'a fɔ aw bɛna ɲɛnajɛ dɔ kɛ aw mako bɛ ministère mɔgɔ dɔ la u bɛ se ka na ministre bɛ se ka représenter walima ministre yɛrɛ bɛ se ka na kɛnɛ kan n'est-ce pas? Olu bɛ ye appui technique ye. Est-ce que walew dɔw kɛra ka tɛmɛ aw ka baaraw kɔnɔna na? Awɔ wale caman kɛra. Wale caman kɛra. D'accord. Mais bibi na ni e yɛrɛ ɲininka walasa ka baaraw tɔ ka ɲɛ aw bolo doléance dɔ b'e bolo hali bi ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma wa walasa baara ninnu tɔ ka ɲɛ? Awɔ doléance bɛ yen n'o ye halisa u ka opportunité d'an ma an ka se ka hakilina minnu b'an na k'a lawaleya u ka fara an kan kosɛbɛ ka se ka to an bɛ se ka région tɔw kɛ cogo min ani ka sécurité assurée surtout sur l'ensemble du territoire hakilina o message bɛ ne bolo surtout k'a fɔ ɲɛna surtout u ye caman kɛ u b'an bilasira kosɛbɛ ONG Mali ONG caman bilasiralen don. D'accord. Mais aw ka dɛmɛ sira la aw bɛ se k'a fɔ département de tutelle jumɛn baara kɛ ni aw bɛ baara kɛ ni o jumɛn ye? Comme ONG bɛɛ an bɛ baara kɛ ni administration territoriale ministère promotion de la femme de l'enfant et de la famille et refondation b'a la surtout avec les personnes déplacées internes. Ministère de la justice. Voilà, ministère de la justice aussi. Donc on a foli b'u bɛɛ ye. Très bien. Alors tout de suite je crois que jamukan bɛ ka asinsɛn ka sa a banyɔrɔ la i ɲininka bibi na mun de bɛ ka hɛrɛ jɛ i ka baara kɔnɔna na donc i ka ambition ba ye jumɛn ye sisan ambition ba jumɛn b'i la au sein de votre association ou au-delà de ça même? Ni ye ɲininkali diyara n ye ambition mun bɛ ne na o ye gɛlɛya minnu bɛ musow ni denmisɛnninamɔgɔw kan u ka participation surtout à la vie politique la u bɛ se ka ta ba la cogo min na komi n y'a fɔ cogo min musow ta in
a fɔli ka gɛlɛn dɔɔni parce que plafond vitre bɛ halisa an ka essayer k'o briser dɔɔni c'est ça walasa an ka se ka ɲɛ sɔrɔ kow la o hakilina bɛ ne la kosɛbɛ o bɛ n dusu la n'est-ce pas cakɛda kɔnɔna na an bɛna cɛsiri o baaraw fɛ halisa walasa sira min bɛ musow la ka ɲɛsin jamana jɔkow ma u ka se k'o siran bila d'accord ne ka vraiment opportunité d'u ma u ka se ka former cogo min na u ka se ka dɛmɛ sɔrɔ parce que ko in fana dɛmɛ ko b'a la oui parce que à cause des choses financières caman bɛ u tɛ se ka u sen don a la o bɛ mɔgɔ caman muso caman sɛgɛn donc vraiment o hakilina b'an na an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na d'accord u ka jamana mais aw ka partenaire clé yɛrɛ jɔn bi bi in na aw ka baara in kɔnɔna na partenaire caman taara mais an bɛ se k'a fɔ jɔn ka partenaire ba ye ok partenaire caman b'an na komi n y'a fɔ cogo min na État yɛrɛ ye partenaire ba dɔ ye an bɛ Suisse mɔgɔw fo an bɛ Canada fo d'accord an bɛ ONIFAM mɔgɔw fo PAREM d'accord u ka ca ani PNUD yɛrɛ merci folikan laban b'i bolo folikan min bɛ n bolo n bɛ n baarakɛɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen fo ONG ɲɛmɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen d'accord u ka foli bɛ n yɔrɔ n bɛ n yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn fo minnu sera ka yan sɔrɔ ani minnu ma se ka yan sɔrɔ exactement an bɛ président yɛrɛ fo c'est ça u bɛɛ b'a mɛn merci beaucoup an bɛ jeunesse et développement yɛrɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen a diyara n ye merci beaucoup a diyara n ye kosɛbɛ grand honneur pour nous aussi an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ AMRTP muso n'a cɛ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnaka minnu b'a kɔnɔ ni olu bɛ ka wuli ni AMRTP ye an b'aw bɛɛ fo merci beaucoup an minnu nana ka na accompagner an bɛ tɛgɛrɛba fɔ yɛrɛ kun très bien c'était à l'instant avec madame Gakou Fatoumata Malé donc en photo elle est la vice-présidente de l'AMRTP également femme leader au sein de la société civile Amou Bela Djelenfo Mamounen de Mekani Barankewi Adama Salia Koulibaly Abou Jafar Diabaté Amou Bela Djelenfo Djamoukain Abuseka Aladje Ntenendon ka damine 11h la ka tabla midi la sabla sungulu bana ala ka sanwere tajirana abeni tiani baraji